Fila tɛ kɛ su kelen kɔnɔ, witiri fila tɛ su kelen kɔnɔ. I ka seli ni mɔgɔw ye, o de baraji ka bon, parce que e muso dɔw bɛ yen, n'e ma seli n'o ye, o tɛna sɔrɔ ka kɛ. I den dɔw bɛ yen, o tɛna sɔrɔ ka kɛ. I denmisɛnnin minnu bɛ yen, olu b'a sɔrɔli min kɛ ka kɛ, o bɛ ka bila e de ɲɛ. N'a tigi balikuyara don min, a ye baraji bato minnu kɛ, o bɛna tila e ni a den ba cɛ. I niyɔrɔ ka ca o la. Ka sɔrɔ a balikuya, denmisɛnnin, ka sɔrɔ denmisɛnnin balikuya, a bɛ seli o seli kɛ, a bɛ ala ko ala ko kɛ, baraji tɛ denmisɛn y'a si la. A tɛna se, a baraji bɛɛ maralen bɛ. N'a balikuyara don min dɔrɔn, o bɛ baraji tila saba ye. U bɛ fila di ba ma, ka kelen di fa ma. Allahu akbar. La yu'akhidhukum Allah. Allahu ta'ala tɛ aw minɛ billaghwi ni batara kalli ye fi aymanikum aw kalliw la, walakin nka sa yu'akhidhukum, ala b'aw minɛ bima ni fɛn de ye aqadtum al-aymana. Alayimana k'o kɛ kalli yɛrɛ yɛrɛ ye. I ka batara ka fɔ ka cɛ walayi ka ca. Ɔn, i tɛ minɛ, o t'i minɛ o ma. Ni ko nana kɛ saba ye sa, ayiwa, ko nin ko in, nin ye nin tɛ tulonkɛ la nin ye dɛ. Walahi bilahi ladi la ilaha illa, n'i ye nin fɔ dɔrɔn, o kɛra saba ye. N'i ko ko n bɛ nin kɛ, n'i ye nin kalili kɛ, n'i m'o kɛ, i m'a kafara bɔ. N ko nin, i tɛ nin kɛ, n'e nana t'o kɛ, i ma kafara bɔ. To bɛ mɛlɛkɛw ye ko a y'i kali ne Ala minɛ, ne t'a bolo da la, nka sa n bɛna a yira la, n ko n b'a kalama ka tɛmɛ a yɛrɛ kan. A y'o mɛlɛkɛw ye, karisa garisɛgɛ, adamadenw bɛ garisɛgɛ de gɛn, walima garisɛgɛ wuli ka n'i sɛgɛrɛ. Ni garisɛgɛ min wulilen i tɔgɔ la k'a bɛna s'i ma, n'o ye nin ye k'i bɛ so kɔnɔ, u b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma k'e b'a fɔ, a tɛ s'e ma i ka kalili in kosɔn. N'i wulila garisɛgɛ in nɔfɛ, ni sanni feere fɛn don, n'i sera fɛn sinna sisan, i bɛna tɔnɔ sɔrɔ a la. N'i surunyana fɛn n'a bɛ nin ka kɛ, u bɛ jɛ a la ka di dɔ ma, i bɛ n'i sigi mɔnɛnen. Ala b'a fɔ i t'i m'i talo yɔrɔ dɔn halisa, o i m'i talo yɔrɔ dɔn, i talo yɔrɔ dɔn, i bɛ segin k'o yɔrɔ bɛɛ, i bɛ kafara bɔ. O de kosɔn n bɛna fɔ sisan sisan, mɔgɔ min an bɛɛ kalo o kalo, an kelen kelen bɛ kɛ ka kalili kafara kelen kelen bɔ kalo o kalo, an kelen kelen bɛɛ, parce que e b'i kali sisan, e t'a dɔn kali ɛ ɛ ɛ cɛ bɛ nin ko sira kɛ, a ma kɛ e bolo, i bɛna ɲinɛ. Ala bɛna o ɲɛf'i ye sisan. Allahu akbar. Fa kafaratuhu Ni maa min ye i kali Ala la ko n tɛ nin kɛ walima n bɛ nin kɛ, ni kalili tiɲɛn'i bolo, a kafara it'amu asharati masakina o ye misikini cɛ 10 dumuni ye. Misikini kelen o kelen, mure kelen kelen da kelen kelen bɛɛ ma jɛlen ma. Min awsati ma Kabini fɛn na cɛmancɛ ta la, tut'imuna ahlikum ko a b'a dungo dumuni dumuni min na, n'a sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔ bi, ni malo ni ɲɔ, saɲɔ ni keninge ni malo, i b'a lajɛ min bɛ miliye la. Malo bɛ sanfɛ de. Malo ani saɲɔ ani kaba ani keninge, ne tɛ sɔ, ayi, sɔ tɛ jate a la. Sɔ o tɛ, o tɛ, mɔgɔ t'o san a kɛrɛkɛrɛ ma k'a kɛ dumuni ye. O mɔgɔw b'o kɛ sarakaw de ye ka caya. Bɛɛ bɛ min dun, mɔgɔw bɛɛ bɛ min dun, o cɛmancɛ ta. A ye saɲɔ sɔrɔ. Ɲɔ jumɛn? Saɲɔ kɔni. Saɲɔ, saɲɔ da ka gɛlɛn ni fɛn ye, keninge ye. O tuma i bɛ saɲɔ, i b'o kilo tilancɛ san, han, i b'o de di di misikinɛ kelen kelen bɛɛ ma, a cɛ 10, kilo tilancɛ tilancɛ. N'i y'o di, ni nɔgɔ sɔngɔ kɛra min ye, i b'o d'a kan ka d'a tigilamaa ma. N'o kɛra, i b'o i b'a fɔ Ala, ne ka kalili ka ca, n t'a dɔn ni kalili kelen min bɛ n na, n'an t'a kafara dɔn, i b'a dɔn. Ala, nin k'o kafara ye. I mana bɔ ɲinan kalo in na, kalo kura mana jɔ ntu, i b'a ɲɔgɔn wɛrɛ bɔ. A bɛ se ka bɛn n'i b'o la, a bɛna i ni Ala cɛ bɛna jɛya, garisɛgɛ bɛ sabati. Allahu akbar. Aw kiswatuhum Walima i ka misikini cɛ ta, i k'u fɛrɛ bɔ, i b'a kelen kelen bɛ wele ka na bagisigi yɔrɔ, kulusi tigɛ nin na, i ka dulokiba tigɛ nin na, kulusi ni dulokiba bɛ d'i ma ani fugula, kulusi ni dulokiba ni fugula. Yɔrɔ dɔ ma nɔgɔn nin ye wa? Bɔn, mun y'a to a y'o kɛ? Ala ko k'a bɛ an ka diinɛ, a bɛ k'an ka lajɛ, an ka limaniya b'an bolo cogo min. I ka limaniya degré lajɛ. Mun han? Cɛya ni musoya ko tɛ o, fo k'a di fantanw tɛ misikɛnɛ de ma. Cɛya ko t'a la, musoya ko t'a la, denmisɛnya ko t'a la, maakɔrɔbaya ko t'a la. Allahu akbar. Aw tahriru raqabatin. Walima i ka jɔnkan hɔrɔnya. Mɔgɔ min. Lam yajid. N'i ma kelen si sɔrɔ nin na, i ma balo sɔrɔ, i ma fɛrɛya bɔ sɔrɔ, i ma jɔn sɔrɔ. Wa siyamu salasati ayamin. Ne sɔrɔ i b'o sun, maa tɛ se ka t'i jɔ Ala la ko ne ma nin sɔrɔ o. A tile i bɛ tile saba sun. Sun kɔni bɛ yen, ne ye fantan ye. Ɔ ko n'i ye fantan ye, sun kɔni i bɛ se k'o kɛ. N'i ma se ka sun fɛnɛ kɛ sa, o kɔrɔ ye n tɛ Ala fɛ. N'a tigi hakili bɛ min na, a b'o yafa. A tɛ k'a nɔrɔ la dɛ, i bɛ nin sun a dan ma de. K'a i b'a tile saba sun ka tugu ɲɔgɔn na. Ala tile saba sun o y'o layidu ta i ni Ala cɛ, o tɛ bila ni nɔrɔ dɛ. De muru ka kalabanciya la bɔ. A tɛ di maa kelen ma, kelen kelen bɛ sa de bɛ d'a ma. A bɛɛ tɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di maa kelen ma dɛ, kelen kelen bɛ sa bɛ d'a ma. N'i y'a bɛɛ di maa kelen ma, i pɛridila, o tigi de tɔnɔ la. I bɛ tila ka tɔ kɔrɔntɔ ɲini k'olu ta di. Allahu akbar. Zalika. N filɛ ka min fɔ aw ye. Kafaratu aymanikum, ni y'a ka kalilu kafara ye. Mana min. Alabatum, n'aw y'a kali ni kalili tiɲɛna aw bolo. Wa akhadhu aymanakum. Aymanakum. Lamɔ aw k'a ka kalili tanga ka bɔ tiɲɛni ma. Yubayyinu Allahu ayatihi. Ala b'a ka kabakow bange. Lakum aw ye. Kazalika. Cogo in de la. La'allakum a dɔrɔ aw. Tashkuruna. An bɛ se ka Ala ka nɛɛma barika da ye. Ya ayyuhallazina. Ya aw mɔgɔw. Amanu. Amanu limaniyara. إنما الخمر إنما دلو والميسر أني سوبو والأنصاب أني جود دولين والأزلام أني دغني ونمو بكالولا رجس نمبي الصفي من عمل الشيطان الشيطان جبارودو واجتنبوه أو يا كل شو لا صفدو لعلكم الصفدو كو حرام ngoni le Qur'an yeno ko rijisun no ya ta ba ko ba ta Qur'an ko ko haram bon ni yɛrɛ sababu jigin sababu sani mɔgɔ ye dugawu kɛ a ko Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya. Ala an b'a ɲini i fɛ i ka walawalani k'an ye loko in na, walawalani min bɛ maa ka bana basi. Se yasalunaka anil khamri fɔlɔ jiginna. Ala kira ye sani mɔgɔ wele a y'o kalan a kan. A ko kira ma, a ko halisa ko Ala ne b'a ɲini i fɛ i ka bangeni k'an ye dulɔ la, dulɔ min bangeni min n'o an ka bana basi. Ni aya jiginna, a y'a wele ka na, a ye aya kalan a ye. Sira min kɛ la'allakum muntahun o bɛ ɲɛfɛ. Sani Umaru ko intahayna ya Rabbi, Ala an farila la. Allahu akbar. O ye tɔnɔ ɲini ye, o ye tɔnɔ ɲini o tɛ jate. Komi sisan i ye sanni kɛ mɔgɔw bolo ka caya, tubabu b'a kɛ n'i ye sanni k'u bolo ka caya, o bɛ n'i ladiya ko an ka kiliyan ɲuman y'i ye. N'i banana walima n'i muso banana walima n'i den banana, o bɛ taa n'o y'u fɛ yen k'o furakɛ i ye a ka jɛ kosɔn, foyi t'o la. Ɔ n'a tigɛ jiri n'i taara fɛ n'i ma taa dun, n'i ma taa wa a mago bɛ min na n'o taara n'o y'a minɛ. An b'o ka kiiri kɛ komi moto ninnu n'a nana bɔ fɛn kan, n'a nana bɔ jufa dalen kan, a b'a fa tigɛ a la. Ala m'an bɛnna sababa ma, an k'i kan k'i basi. Innama yuridu shaytanu. Innama shaytanu b'a laɲini. An yuqi'a al-adawata. A ka juguya bila. Baynakum. Aw silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Wal baghdha. Ani ko ni a k'o bila aw ni ɲɔgɔn cɛ. Fil khamri. Dulɔ minni na. Wal maisiri. Ani so bonni na. Wa yasuddakum. Sitanɛ b'a fɛ k'aw bali. An zikrillah. Ka bɔ Alahu taala tɔgɔ fɔli ma n'i sulen bɛ wagati min i tɛna se ka zikiri da. Wa anis salati. Sitanɛ b'a fɛ k'aw bali ka bɔ seli ma n'aw sulen bɛ. Wala antum. Walima n'a bɛ sobon fɛn kunna, n'a bɛ damiye kunna, walima a bɛ marasi kunna sobon na wari t'a la don. Seli wagati mana se i tɛ taa seli. O dun kosɔn Ala ye sobon ni dulɔ min haramuya aw kan. فهل أنتم فهل أنتم يلا أو منتهون أو فرلا وسيدنا عمر كان فرلا وأطيعوا الله ما هو كتوالك يا مركانكو وأطيعوا الرسول أكتوالك رك يا مركانكو واحذروا أكا يرتنا على قدما فإن تولوا نيكو كي السنة نيكو السنة كا هذا بلوتا كانوا دي بلو فرلا ما فول فري تقلا سكنت السنة كنت السنة الله كم يا من بشو أو إيه نيس سوبيتا ويا كتاي شو أو بديك شو يا رويا شو يا سالين فويتولا أو يا شو يا سالين فويتولا يمين ويا كتاي ده كم ما بسلا سنة ودرجة مغاريلا دبا خن يش أتريشة كيتو سلا إيكا يا سالين نمسا إيه إيه يا كتاي ولا بيسلا ولا مسوكم مرينيه قال أجي إيه على كتا ولا بيسلا مود اللوراب ورأيتك على جي هي روي حرامية يا يمين لا حرام نبلغ تكسلي سالم الله أكبر فإن توليتم إن توليتم لا يا كودين قبالة بتوما فاعلموا أو كادو أنما البلاغ أنما كرا لسلي على رسولنا المبين ليس جناح على الذين موقع آمنوا ما منوا لمن يرى وعملوا نبارك الصالحات بارك مونا ثم junumuntu ka fɛn na sayimu o ye haramu nafolo min dun kɔrɔlen junumu t'i kan o la. Zama. Sani k'a tɔ i ka don maa ɲɛnamaw cɔrɔ i bɛ miliye cɔrɔ min man ɲi i ye sobonw kɛ i ye suyaniw kɛ i y'o fɛn minnu sɔrɔ k'o dun ni nana tobi ni a fara silamɛw kan n'i ye baara ɲuman kɛ dɔrɔn i ye nin min kɛ jurumu t'i la o la. Allahu akbar. إذا ما تبنمي تقوا نو حرام قولا وآمنوا نو دار على الله وعملوا نو يبارك الصالحات بارك مونا ثم وتبنوا تقوا وسرنا عليه والدنيا عليه سرناك وآمنوا والليمانية وثبتوا الليمانية ثم وتبنوا تقوا والنسر عليه وآسنوا يبارك كانيا والله الله يحب المحسنين من قالوا على بولو كانوا يا أيها الذين تاشكو ديني ما شتي كاسو kabini denmisɛn ma fo ka taa se kɔrɔlen ma i ma fɛn jugu kɛ o tɛ fo kiraw kiraw dɔrɔn i bɛ sira fara n'i ye sira fara n'o ye jɛngɛ ka bila sira kan o tuma sira ala ɲɛ i ye min kɛ sira fara in kɔnɔ ala n'i tubira k'ale y'o yafa. N'i y'o min sɔrɔ foyi t'i ma o la o wari min b'i bolo i b'a so min kɔnɔ o bɛɛ ye halala foyi t'i kan o la. Allahu akbar. Ya ayyuha allazina ya mɔgɔw amanu maa minnu limaniyara layabluwannakum Allah wallahi ala bɛna aw jarabi bishay'in ni fɛn ye min as-saydi kabini fɛlɛ kungo kɔnɔ suguw la tanaluhu aydikum aw bolo bɛ fɛn minnu sɔrɔ walima o kɔnɔ n'a ka tamakalaw bɛ min sɔrɔ. Liya'lama Allahu man Hudaybiya san Hudaybiya o ye san jumɛn ye ala kɛra bɔlen Makan ka na Madinɛ san 1 san 2 san 3 san 4 san 5 san 6 san 6 a nasigo a y'a ye a donna Makan ani sahabaw taara tawafu kɛ ka Safa ni Maruwa taama u y'u kun di u y'u kɔsigiw kan bagan minnu b'u bolo u ye baganw kantigɛ dugu jɛlen u y'o fɔ sahabaw ye nin fɔlen u ko tuma na ko ni n ye nin ye ne kɔni bɛ taa an ka taa sa ala min ye nin yira an na o kɔrɔ ye an bɛna don fɛn kɔnɔ makan kɔnɔ sahabaw y'u labɛn u y'u labɛn tuma min u wulila u bɛ taa sani se n'u nana jigin naamu talen don naamu min talen don u fɛ n'u bɛna taa n'o ye n'i bɛ naamu na a tɛ bɛn i ka kungosogo faga kungosogo ye jumɛn ye a duwani i t'o faga fɛn ayi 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 sa o y'a aw bɛ ka belebeleba fɔ sonsanni I t'o faga dɔwɛrɛ bɛ zɔn ka bɔ ni min ye o ngɛlɛnni i t'o faga ntoloni i t'o faga n'a bɔr'o la ka na se sinɛ ma han ka na se kɔngɔrɔ ma ka na b'o la ka na se dajɛw ma ka na se sigiw ma ani sama ani kungokɔnɔ ɲaamu n'i ye naamu ta nin kelen si fagali tɛ bɛn i ye bon n'ala ko k'a b'a ka jɔn jarabi fɛn min n'a bɛ fɔ k'i kana nin kɛ a b'o caman de ci ma k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ i ye layidu min ta i bɛ a layidu dafalen bɛ walima a dafalen tɛ sabaw nana don kuma b'u la u b'u ka tilise kɔrɔ sinɛ ni vitesse bɛna ka don tilise kɔrɔ k'a jɛ tori la ta n'i bolo bɔ i bolo bɛ se k'a sen minɛ n'i ye tama ye k'a sɔrɔ tama b'a sɔrɔ nka k'a fɔra k'i kana maga a la. N ko nin de bɛ dɔn adamaden ka ala ye siranya tɛ dɔn f'i kelen ni ala ko kelen i kelen ni walimuso kelen n'i tɛmɛna k'o de ye ala ye siranya ye i kelen ni wali wari dali i kelen i tɛmɛna k'e ma ta o de ye ala ye siranya ye. Allahu akbar. Liya'lama Allahu man ala ye nin kɛ min kosɔn a ka maaw dɔn yakhafuhu maa min bɛ siran ɲɛ bilghaybi k'i dɔn ko dogolen bɛ kelen ni ala kutako kelen faman mɔgɔ min ihtada ni yadara ba'da zalika fasani ye tɛmɛ kɔfɛ i taara baara sɛnɛ kɛ falahu azabun lazabu tigilama ye alimun n bɛ maa dimi ya ayyuha allazina ya o mɔgɔw amanu maa minnu limaniyara la taqtulu sayda a kana fɛlɛfɛnw faga wa antum alihalama aw hurumun n'a ye naamu ta a kana fɛlɛfɛn faga wa man mɔgɔ min n'i ye fɛlɛfɛn faga minkum kabini aw silamɛw la muta'ammidan i y'i tugu k'a faga fajaza'u mithli ma fɛn ɲɔgɔnna sara de b'i kan qatala i ye fɛn min faga minan na'ami kabini sokɔnɔ bagan na yakum zawa adlin tilennenya dunge fila de bɛ kiiri tigɛ bi n'a ɲɔgɔnna ye minkum kabini aw silamɛw la hadiyan hadiyan o fana bɛ kɛ hadiya de ye baligha a al-ka'bati bɛ se alikaba ma n'i sara n'a ye i b'a kan tigɛ i b'a saraka aw kaffaratu ta'ami masakin walima i ka misikinɛdenw dumuni o kafara i k'o bɔ k'o bila hadiya nɔrɔ aw adlu dhalika walima o ɲɔgɔnna i k'o sun siyaman i b'o sun kɛ liyadhuqa a sun n'a sɔrɔ sisan i ye fɛn min faga o y'a a sɔngɔ lajɛ a bɛ taa bɛn mure 100 de ma mure 100 n'a bɛ bɛn o ma i bɛ tile 100 de sun tile 100 ni mure kɛra tilancɛ ye i bɛ tile kelen dafalen sun i b'a kɛ tile 21 tilancɛ tɛ sun na tilancɛ tɛ sun na tile 100 i b'o de sun mure kelen kelen dɔyɔrɔ la. Sunkalo tɛ i bɛ se k'o bɛɛ di maa kelen ma n'a ye diya sisan ni maa minnu bɛ yen n'u tɛ se ka sun kabini sunkalo tile fɔlɔ sariyatigiw jɛn'i ma i bɛ mure kilo 15 o de bɛ tile 30 ma i bɛ kilo 15 i b'a suma n'i y'a suma i b'a nasɔngɔ d'a kan ka fantan dɔ filɛ k'a ta ka d'o ma n'i y'a d'o ma o fantankɛ bɛ nisɔndiya n'a ka sudakari sɔrɔli ye a bɛ nisɔndiya n'a ka suguri sɔrɔli ye o nisɔndiya n'o sɔrɔli ye o baraji ka bon e ma ka tɛmɛ e ka maɲumanko sunni kan i sunni bɛ somɔgɔw jɔrɔlen b'i kunna dɔw ta y'o ye ayi Badulayi ta ma s'o ma fɔlɔ dɛ somɔgɔw tɛ jɔrɔ ale kunna i y'a faamuya a bɛ sun kɛ. والله ما بقول ايه مثلا ايه تشتغل اسرع تشتغل اسرع ها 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 سمر ابا جوف ها ها ايه ما سوى فلو Allahu akbar liyazuqa nin kɛ kun ye mun ko a tigila maa ka nɛnɛ nin kɛ wa ba'da amrihi a ye ko min kɛ o kɔlɔ a k'o nɛnɛ afallah ala y'a fara amma ka bɔ fɛn ma salafa min tɛmɛna aw bolo kabini fɛlɛfɛn fɛ fagali lasani haramuya kana wa man mɔgɔ min sa aada n'i seginna ka taa kungo kɔnɔ sogo fagali ma fayantakimu ala bɛ Allah tajuru sara bɔ kɛ minnu o tigilama la wallahu Allahu taala azizun azizun ale ye yagala wuli masa a ka masaya kɔnɔ intiqamin tajuru sara bɔ dunge don wa illa saydul bahri aw silamɛw ye baji kɔnɔ suguw dunni ala y'o daga lakum aw ye wa ta'amuhu n'i bɛ naamu na o i tɛ naamu na a bɛɛ ka kan wa ta'amuhu baji bɛ sogo jɛgɛba minnu fili a su ka bɔ a kɔnɔ k'u fili kɛnɛ kan mata'an ala y'o kɛ daamu ye Lakum. lakum aw y'a b'o dun wa hurima saydul barri wali sayyarati wa lisayyarati ani taamadenw dagalen b'olu ye wa hurima saydul barri jirikan suguw fagali o y'o de haramuya alaykum aw ma ma dumtum ma dama n'aw duminen bɛ huruman n'a bɛ naamu na wa taqullah lamɔ a ye siran Alahu taala ɲɛ alladhi masa min tusharuna n'u gɛngɛ ilayhi ka da Alahu taala ma ye siraw ɲɛ ja'ala Allahu al-ka'bata Alahu taala ye alikaaba kɛ al-bayta min ye so ye al-haram min ye hɔrɔma yɔrɔ ye qiyaman a y'a kɛ jɔli ye Linnaasi. maaw ye maaw bɛ to ka hiji jɔ baara kɛ yen dɛ والشهر a ye kalo kɛ الحرام min ye hɔrɔma kalo ye والهدي a ye hadiya kɛ ani والقلائد bagan hadiya minnu dulonnen don ذلك a y'o kɛ لتعلموا n ko sɔn aw ka se k'a dɔn أن k'a الله fɔ Alahu taala يعلم ما ala bɛ fɛn bɛɛ في kalama fɛn السماوات bɛ sankolo wolonwula kɔnɔ وما ala bɛ fɛn في kalama الأرض fɛn bɛ dugumakolo wolonwula kɔnɔ وأن الله k'a dɔn k'a fɔ Alahu taala Alimun. alimu ala ye dɔnni masa ye بكل ni شيء diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye اعلموا aw silamɛw k'a dɔn أن k'a الله fɔ Alahu taala شديد ala ka العقاب yangata ka gɛlɛn kosɛbɛ وأن aw الله k'a dɔn k'a fɔ ala غفور yafa masa don a teriw ye Rahimun. a bɛ hinɛ u la ala ma hinɛ n'aw la ما على الرسول ma ala rasul foyi tɛ ciden kan إلا البلاغ ko fɔ ciya laseli والله ala يعلم ما ala bɛ fɛn dɔn تبدون aw bɛ fɛn min bange kabini a ka baaraw la وما a bɛ fɛn kalama a تكتمون b'a dogo ka minnu kɛ ala b'a kalama قل ya Muhamadu k'a fɔ ما يستوي الخبيث juguman n'o ye haramu ye o tɛ damakɛɲɛ والطيب ani timiman n'o ye halala ye o tɛ damakɛɲɛ ولو أعجبك كثرة الخبيث hali ni juguman in caya n'o y'i kabakoya فاتقوا الله a ye siran Alahu taala ya Ya ulul a ka albabi. a ka haramu ye k'a to yen ya ulul albabi ya hakilima dungew لعلكم a dɔrɔ aw tuflihuna na kisi ala ma n'aw kisira يا أيها الذين an bɛna daminɛ na sabaw ye kira ɲininkali caya kojugu o kɛra ala ye kan dɔ ya ayyuhal ladhina ya mɔgɔw آمنوا maa minnu limaniyara إن تسألوا a kana kira ɲininka An ashiya. ka bɔ ko dɔw ma إن تبدأ n'u nana o bange Lakum. lakum aw ye تسؤكم o bɛna aw fujunu وإن تسألوا n'aw dun bɛ ka ɲininkali kɛ عنها ka bɔ ko ninnu ma حين wagati min ينزل القرآن u ka kuranɛ jigin wagati min n'a ye ɲininkali kɛ ala o tuma تبدأ u b'a bange Lakum. lakum aw ye عفى الله ala y'a fara Anha. ka bɔ a ka ɲininkali fɔlɔ tɛmɛnenw ma والله ala غفور ala de ye yafa masa ye Halimun. masa muɲunen don فسألها قوم ba ti maaw dɔw ye ko n ye ninnu ɲininkali kɛ من ka قبلكم fɔ aw ɲɛ u y'u ka nɔgɔnw ɲininka o la ثم o tɛmɛnen kɔ أصبحوا olu na laban Kafirina. kafiriyara biya ni ko ko min ɲɛfɔra o kafiriyara n'a ye ما جعل الله من بحيرة bahira ti bagan ala m'o kɛ sariya ye ولا سائبة sa'iba bagan ala m'o kɛ sariya ye ولا وسيلة wasilatu bagan ala m'o kɛ sariya ye ولا حام hamin bagan ala m'o kɛ sariya ye ولكن nka الذين maa minnu sa كفروا maa minnu kafiriyara يفترون olu الكذب bɛ nkalon tigɛ على الله ka da Alahu taala kan وأكثرهم o so caman bɛ لا yen يعقلون u tɛ hakili sɔrɔ وإذا ma min قيل n'u ko لهم kafiri ninnu تعالوا aw kana إلى ما ka taa fɛn ma أنزل الله ala ye fɛn min jigin وإلى a الرسول ye ala kɛra ka kiiri ma u قالوا b'a f'i ye Hasbuna. asibuna ma fɛn ye anw wasa وجدنا an آباءنا y'an faw sɔrɔ ale ye fɛn min kan آه. yala u bɛ u ye fa sɔrɔ fɛn min u b'u wasa wa ولو كان آباؤهم hali n'u faw kun kɛra La ya'lamuna shay'an n'u tɛ foyi dɔn ولا n'u tɛ يهتدون kana ka taa tiɲɛ ma يا أيها الذين ya aw mɔgɔw آمنوا maa minnu limaniyara عليكم ne أنفسكم k'i jija i kunkan donni na لا يضركم من maa tɛ se k'aw tɔɔrɔ ضل maa min n'o filila إذا mana min اهتديتم n'aw ye kana sira sɔrɔ مرجعكم bɛɛ k'i jija i kunkan donni na Sidina Abubakar ko kira tɛmɛnen kɔ a ko sahabaw ko ne ɲɛ b'aw la aya dɔ jiginnen bɛ aw ka tile bɛ ka aya in bila bila min na a ma s'o ma fɔlɔ ko wagati kuranɛ ye kitabu de ye fɛn min tɛmɛna a b'o ɲɛf'i ye i bɛ min na don min a b'o ɲɛf'i ye min bɛ n'i kɔfɛ a b'o ɲɛf'i ye a ko nin aya ye a b'an kɔfɛ a bɛ na a ma se fɔlɔ n'a wagati sera ni maa min sera ka sabali o don i ka diinɛ kan a bɛ komi maa min sera ka sabali tasuma kami kan i sigilen bɛ tasuma kami kan i tɛgɛ falen b'a la i sera k'i tɛgɛ kuru a kan a bɛ komi o cogo de a ko ni maa min sera k'o kɛ aw sisan Sahabaw aw maa 50 ka baraji de bɛ d'a ɲɔgɔn kelen ma mɔgɔ kelen ma. A ko n'an m'o dɔn a ko a ye ala bato don dɔ bɛ na i bɛna ye bakiliya gɛlɛn o de bɛna maaw bɛ tugu bakiliya gɛlɛn kɔ i bɛna ye ni dungo bɛ na maaw bɛ tugu ni dungo kɔ i bɛna ye maa kelen kelen bɛ kabakoya a ka hakilina de la n'i ko i bɛ kuma min fɛ wa ni dalen bɛ ɲɛ bɛ na i ɲɛ b'o la wa a ko ala wele fo ka t'o so tuma ma a ko n'o tuma sera a y'a jija yɛrɛ kunkan donni na ni maa min sera ka sabali o don o k'o don de ko ayyamu sabri ko sabali don ni maa min sera ka sabali aw sahaba cɛ 50 baraji de bɛ d'a tigilamaa ma an b'o waati de la sisan. Allahu akbar marji'ukum marji'ukum han kantigɛli tɛ ba fɛn bamananw fɛn si kantigɛli t'a si la hali n'a a bɛ mɛn jiri kan k'a sɔrɔ a ma don ji rɔ kantigɛli t'a la bama bɛ ten a korokara de o ye jirikan ta ye taw de bɛ yen o de ye jirɔ ta ye ɔ n'i ye taw salen sɔrɔ i b'o dun korokara o ye jirikan ta de o tɛ jirɔ ta ye o bɛ dun o tɛ dun fo k'a kantigɛ. Allahu akbar marji'ukum aw seginyɔrɔ ila Allah o bɛ ka taa Allahu ta'ala de ma aw bɛɛ lajɛlen wa yunabbi'ukum Ala bɛna aw kibaruya ni fɛn ye kuntum aw ta'maluna Ala fɛn min baara bɛna aw sara n'o ye ya ayyuhallazina ya aw mɔgɔw amanu maa minnu limaniyara shahadatu bainakum aw ni ɲɔgɔn cɛ seereya idha mami hadara al-mawtu ni saya sababu hadarila ahadakum aw sɔ kelen na innal wasiyyati n'i b'a fɛ ka kɛ wasi ye n'i bɛna wasiya kɛ o tuma ithnani o de i bɛ cɛ fila de kɛ seere ye zawa adlin cɛ fila min ye tilennenya dunge fila ye kabini aw silamɛw la aw akharan o n'a ka maa fila wɛrɛ kɛ seerew ye kabini aw tabana n'o ye diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ye n'a y'a diya a bɛ se ka yahudiya walima nasara diinɛ fila ni Tamimu Dari ale o ka kisa de ye nin ye ale bɔra Tamimu Dari ni a y'a sɔrɔ a bɛ kerecɛnya la fɔlɔ a ma don silamɛya la Tamimu Dari o bɔra o taara voyage la Shami taalen a y'a sɔrɔ Amru bin Asi ka o ka jɔnkɛ dɔ taalen bɛ n'a ka marchandise ye o nɔfɛ bon Tamimu Dari gurupu bɛ yen jɔnkɛ in nana bana sani k'a bana bana kɛlen a sɔmina a ye lɛtiri dilan ale ye lɛtiri dilan fɛn min b'a bolo a y'a bɛɛ sɛbɛn lɛtiri in kɔnɔ ka tila k'o kuru k'o sɔɔri minɛn na a m'o di nɔfɛmɔgɔw ma olu t'o kalama parce que a ye lɛtiri bila yɔrɔ la n'u nana so ni minɛn dira somɔgɔw ma n'a dayɛlɛla o bɛ lɛtiri in ɲɛ lɛtiri b'o yɔrɔ min na ale na a bɛna sa tuma a y'olu wele n'u taara k'a ka minɛn di a somɔgɔw ma bana min y'ale sɔrɔ yan a sara yan na u k'o f'u ye lɛtiri dilen olu fana taara mun kɛ olu taara minɛn foni ka minɛn lajɛ u ye barada dɔ sɔrɔ minɛn kɔnɔ warijɛ don a sɔngɔ ka ca kosɛbɛ olu y'o dɛn k'o bɔ k'o feere o m'a feere u y'a san yɔrɔ min dɛ o nana n'a ye u bolo Madinɛ ka n'a feere Madinɛ tuma min n'u sera u taara ninnu fɛ yen ka minɛn d'u ma minɛn dilen olu y'a ye minɛn in dɔ b'a jɛ o ye wele kɛ Ala kira yɔrɔ wele kɛ Ala kira yɔrɔ ninnu fila nan'i kali olu y'u kali tuma min fɛ minɛn nana taa ye kɔfɛ minɛn lakodɔnna ka sɔrɔ a ma ye o kɔfɛ minɛn nana taa ye minɛn yelen maa min bolo ko cɛ ko nin t'an ka jamana minɛn ye e ye nin sɔrɔ cogo di a ko karisa anw de nana ka na feere ma bɔli min kɛra Sami ninnu fana wulila kɔrɔ Amru bin Asi wuli ka na Ala kira sɛgɛrɛ ka na kuma ɲɛfɔ ɔ ko bɛna tɛmɛ cogo min na sa a bɛn'o de ɲɛfɔ an ye inantum mami aw darabtum n'aw taamana fil dugukolo kan fa asabatkum musibatul mawti saya masiba y'aw sɔrɔ ye tabisunahuma a b'o seere fila lajɔ min ba'di salati dansara seli bannen kɔ wa yuqsimani seere fila in b'i kali billahi ni Allahu ta'ala ye n'a sɔrɔ n'aw sigara la nashtari thamanan u b'a fɔ k'anw tɛ sɔngɔ ma falen ni Allahu ta'ala ye walaw kana an bɛ kali maa min ye hali n'a tigilamaa kɛra qurba an balima surun de ye wala naktumu shahadata Allah Bi kalubaw k'anw t'a la ka seereya dogo. Inna anw idan anw sɔnna ka seereya dogo. Lamina Anw na kɛ jurumutɔw dɛ. Wa in wusila N'u na yingi u ka kalili kɔfɛ. ala annahuma K'a fɔ cɛ fila in. saqa K'u fila ye jurumu tigɛ ka ŋɛɲɛ k'a fɔ k'u y'u kali nkalon kan. fa akharani Seere fila wɛrɛ bɛna jɔ. yaqumani Olu bɛna jɔ. maqamahuma Ninnu fila dɔyɔrɔ la. alladhina Kabini maaw la. faraqtuna O b'i kali n'Ala ye ko seere fila fɔlɔ k'olu de ye janfa kɛ u b'a fɔ ko anw ka seereya. ahaqu O de ka kan ni minɛni ye. min shahadatihima Seere fila fɔlɔ in ka seereya kan. wama O ma atadayna anw ma yaada. inna Anw izan n'anw sɔnna ka yaada. Lamina zalimina. Lamina zalimina kɛ tɔɲɔnibagaw dɔ ye. dhalika Nin kɛlen Amr ibn al-As ka maaw y'i kali. Kalilen min kɛ ani maa wɛrɛ olu de tun ka surun banbagatɔ la. O ye fɛn la nɛgɛli nɛgɛ warijɛ baaraden o y'a segin u ma ka ninnu ka seere juguya ani u ka danayabaliya k'o yira maaw la. O don adamaden tun b'a yɛrɛ faga o kosɔn. Ka taa sɔrɔ la ko janfanti don maa tun b'i yɛrɛ faga o kosɔn. Allahu akbar. ja N filɛ ka min f'i ye n'o ye kalili laseginni ye. adna O de ka surun. an ya'tu Seerew ka na. bi shahadati Seereya ye. ala wajhiha A ɲɛni k'a cogo la. aw yakhafu Walima seerew ka siran. an turadda aymanun Kan na kalili dɔ lasegin. Ba'da aymanihim. Minnu ka kalili tɛmɛnen kɔ. wattaqullah Silamɛ a ye siran Ala ɲɛ a ka janfa ye k'a to yen. wasma'u U b'aw yamaru ni min ye a k'o mɛn. wallahu Ala. la yahdi al-qawma Ala tɛ maaw kana. al-fasiqina Maa minnu kɛra bɔbaga ye diinɛ la. yawma E ka don ko suma. yajma'u Allahu ar-rusula Ala bɛna kira bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan. wa yaqul Ala b'i kanto kira bɛɛ ma. madha Fɛn kelen pe jumɛn don. Jibutu n'a ka mantonw y'a jaabi n'o ye. Aw nana a ka mantonw ma a ye ne Ala f'u ye u y'aw jaabi ni kumakan jumɛn ye. Ni nin kɛra min fɔ. qalu Kiraw b'a fɔ. la ilma Dɔnniya tɛ. lana Anw ɲɛ b'a sɔrɔ alikiyama jɔ siran. Ala ka masaya ɲɛ siran. Kira bɛɛ bɛ siran. A bɛɛ. Ko Muhammadu Rasul. sallallahu Ko Ala kana kelen pe. Allahu akbar. innaka I k'a dɔn e Alahu taala. anta E tigi tigi. Allamul ghuyub. E ye ko dogolenw dɔnbaga jɔnjɔn ye. iz E ye ka wagati ko suma. qala Allah Ni Alahu taala ko. ya Isa Ya Isa wo. ibn Maryama E min ye Mariyama den ye. واذكر Ni mati e ka ne masa ka nɛɛma ko suma. عليك N ye nɛɛma min k'i ma o dɔn ye. وعلى والدتك Ani n ye nɛɛma min di ba ma o dɔn ye. إذ Wagati min. أيدتك Ni ne ye e sɛmɛntiya. بروح القدس Ni saniya ka ni ye n'o ye Seydina Jibirili ye. تكلم I الناس bɛ ka kuma maaw fɛ. Bilmahdi. K'i denmisɛnma to bamanan kɔnɔ. وكهلا Ani kabanankɔrɔlama. وإذ E ka wagati ko suma. علمتك الكتاب Min ne ye e kalan kitabu la. والحكمة Ani kodɔn. والتوراة Ni ye kalan Tawureta la. والإنجيل Ni ye kalan Linjila la. وإذ E ka wagati ko suma. تخلق Ma min n'i bɛ dali kɛ. من التين Ka bɔ bɔgɔ la. Ka hayati Ale i n'a fɔ kɔnɔ sawuraya cogo. بإذني Ni o kɛra ni Ala ka jɛ ye. وتنفخ I b'i da fiɲɛ fiyɛ. فيها Bɔgɔ in bilalen na. فتكون Bɔgɔ in bɛ kɛ. طائرا Kɔnɔ ye a bɛ pan. بإذني Ni Alahu taala ka jɛ ye. وتبرئ الأكمه Ma min ni e bɛ kolokoto bajo n'i b'o kɛnɛya. والأبرص Ani bagitɔ n'i b'o kɛnɛya. بإذني Ni Alahu taala ka jɛ ye. وإذ Ani wagati min. تخرج Ni الموتى tun bɛ su bɔ u ka kaburu kɔnɔ o ɲɛnama. بإذني Ni Alahu taala ka jɛ ye. وإذ Ani wagati min. كفرت Israila ni masaw taala ye bani Israilakaw bolo sɔ minɛ. عنك Ka bɔ i ma tuma minnu hamina ni fagali ye. إذ Wagati min. جئتهم N'i nan'u ma. بالبينات Ni dalilu jɛlenw ye. فقال الذين Maaw ko. كفروا Maa minnu kafiriyara. Kabini bani Israilakaw la. إن هذا Isa nalen filɛ ni min ye o ma kɛ dɔwɛrɛ ye. إلا سحر Fɔ kɔrɔtɛ don. مبين Kɔrɔtɛ min n'o bangenen bɛ. وإذ Ne ka wagati ko suma. أوحيت Ne ye wahayi kɛ. إلى Ka taa الحواريين hawariyinaw ma. أن Ne آمنوا ko olu b'aw ka limaniya. Ni Alahu taala ye. وبرسولي Ani ka ciden Isa ye. قالوا Hawariyinaw ko. آمنا Anw limaniya n'u fila ye. واشهد Ala ye ka seereya. Bi An nana ka fɔ anw hawariyinaw. Anw مسلمون kɛra yɛrɛkundibaga y'i ma. Fɛn o fɛn nana ni Ala ka jɔn ɲɛnama a bɛ musilimu na ye. A bɛɛ. Isa ko ale ye musilimu ye. Musa ko ale ye musilimu ye. Hawari na ko k'olu ye musilimu ye. Ala ko cogo di? إذ Wagati min قال ni الحواريون hawariyinaw ko يا عيسى ya Isa o ابن مريم ni ye Mariyama den ye هل ربك yala i ma fanga bɛ se wa أن ينزل مائدة a ka dumuni minɛn jigin علينا anw kan من السماء ye ka bɔ san na قال nabila Isa k'u ma اتقوا الله a ye sira Ala ɲɛ a kana kabako ɲini Ala fɛ إن كنتم n'aw kɛra مؤمنين n'aw ye mumina kana kabako ɲini Ala fɛ قالوا alu hawariyinaw ko نريد anw an ye a i deli nin na an b'a laɲini de أن نأكل an ka dumuni kɛ منها dumuni minɛ in na تطمئن قلوبنا anw dusukun ka se ka maafaguya ni limaniya ye ونعلم an k'a dɔn أن an an kabako bɛɛ lajɛlen na sababu قد صدقتنا baati y'an tiɲɛtigiya ka kira weleli la ونكون anw na kɛ عليها shahidina seereyabaga dɔw ye من الشاهدين عليها wa nakuna anw bɛ kɛ mina shahidina seebagaw dɔw ye i عليها ka kiraya kan قال nabila Isa qala Isa Isa ko ابن مريم min ye Mariyama den a y'a sɔrɔ a ye seli ta sa a ye arakan fila seli a y'i jɔ k'i kun biri ka taa ɲɛ tugu a bɛna Ala wele a ko cogo di اللهم ya ma ربنا ya anw ma أنزل مائدة e ka dumuni na jigin علينا anw kan من السماء ka bɔ san na تكون عيدا takunu ni dumuni minɛ in jigili bɛ kɛ عيدا seli ye لنا anw ye n'a don sera don o na don in bonya an لأولنا ka maa fɔlɔ tɛmɛnenw ye an ka وآخرنا maa laban minnu bɛna kɔfɛ n'a don sera u na se ka don in bonya وآية n'a bɛ kɛ kabako ye min ka ka bɔ ye Alahu taala yɔrɔ yarɔ i ye hakilima de ye i bɛ kuma faamu nabila Isa Ala ka nabi ɲuman tɛ wa o bɛ fɛn ɲini ka bila a ka manton ɲɛ juguman na wa a ko Ala ma ko a ka dumuni minɛn jigin ko dumuni minɛn jigin don bɛna kɛ seli ye olu minnu bɛ yan olu tɛmɛnen kɔ fo ka taa diɲɛ wuli n'a don sera a bɛ kɛ seli ye silamɛw ye o ye dumuni minɛn ye Isa yɛrɛ wololi tɛ dɛ bon Ala kira dira anw ma sallallahu alaihi wa sallam o bangen don yɛrɛ o y'an ka seliba ye bon est ce que a bangena minnu ɲɛna olu taalen kɔ n'an kun ye fɛti da olu ma anw ni mun bɛ bɔ foyi anw tɛgɛlankolon de tun bɛ bɔ wa Isa ye min bila a ka maaw kɔrɔ Ala kira fɛnɛ y'o ɲɔgɔn de to a ka sa manton bolo ni mawuludu sera a y'a jija a ka Allahumma salli caman kɛ maaw k'a dɔn ko bi don ye donba de ye i b'a ɲɔgɔn min tɛmɛna don min ɲɛ bɛ hɛrɛ o hɛrɛ la bi k'a bɛ n'o don de sababu ye Isa a y'i ko k'i jɛ ka kasa dulɔki don a kan na arakan fila seli a y'i kun biri a y'a ɲɛ tugun i kosɔn wa hadihi al-adab la takhussu Isa nin ladabu tɛ da Isa dɔrɔn ma dɛ bal yanbaghi li kulli da'in mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ dugawu kɛ a ka kan i ye fi'luha i ka nin de kɛ i b'i ko fɔlɔ jɛ seli talen kɔ fini jɛman min b'i bolo n'i yɛrɛ y'a dɔn k'a nin ko fɔlɔ i ma Ala fasa n'a ye i b'o don i kan na n'i y'o dɔn i bɛ arakan fila seli n'i ye arakan fila seli i bɛ Ala wele ni kan min ye i b'a weleli daminɛ n'o ye fɔlɔ k'i kun biri sani ka se i ka dugawu kɛli ma لأن إظهار الذل والفاقة في الدعاء من أسباب الإجابة dɔgɔyama o bangeni ani fantanya o yirali duwawu la duwawu kɛtuma o ye duwawu jaabi sababu ɲumanba dɔ de ye duwawu dɔw bɛ yen o tɛ jaabi f'i ka kasi i b'a ɲini ni ɲɛji de ye o bɛ jaabi n'o ɲɛji de kan Allahu akbar an ka taa وارزقنا a don a bɛ sere minnu b'a ka sira jɛlen kan hawari n'o tun b'a ka seli ɲɔgɔn de kɛ n'u b'a la deli han ale y'a bɛɛ o de ka wele a bɛɛ kun b'a kelen bolo Allahu akbar وارزقنا Ala ye k'anw garisɛgɛ وأنت ya Allahu ta'ala خير الرازقين ne garisɛgɛ baga bɛɛ lajɛlen na sɔrɔ yɛlɛma ye قال الله Isa kelen kari ko masaw taala ko inni i ka dɔn ne ala munazziluha ne ye dumuni minɛ in jiginbaga ye alaykum aw ma faman o de kosɔn mɔgɔ min yakfur ni kafiriyara ba'du dumuni minɛ jiginnen kɔ kabini aw la fa inni ni Allahu taala u'adhibuhu o tigilama lazaba azaban lazabali la la u'adhibuhu ahadan ahadan do lazaba ɲɔgɔn da maa kan min al-alamin danfɛn bɛɛ lajɛlen na wa o yɔrɔ bɛɛ fanazalatil malaika malikaw jiginna biha ni dumuni minɛ ye mina sabai ka bɔ sanu alayha sab'atu arghifatin buuru wolonfila o dalen bɛ plateau kan wa sab'atu ahwatin jɛgɛ wolonfila o dalen bɛ plateau in kan fɛn o fɛn bɛ yen k'u ma fɛn na o bɛɛ dɔ kelen bɛ k'a lakoori a ɲɛnanin kura fo a tuliji bɛ sɛnɛ ka bɔ jigintɔ n'i y'o ye ko n'i ka sun bɛ ɲini ka tiɲɛ ba min n'a jiginna n'a ye o ye u y'a dun f'u fara Abulayi bin Abbas ko a n'a hadiso la ko ni minɛn jiginna ka bɔ sanfɛ a buurulama buuru in ani sogo buuru in sogo don yamaru dir'u ma k'u kana janfa k'a la u kana sini ɲɛsigi bɔ a la u k'a dun dɔrɔn o ye janfa kɛ o ye sini ɲɛsigi bɔ a la ala y'u tuse k'u kɛ warabilenw ni lɛw ye ala m'an bɛnna siraba ma ayiwa an ka taa e ka wagati ko suma e ka wagati ko suma qala Allah qala Allah ni Allahu ta'ala ko ya Isa ya Isa ibn Maryama ani jabatɛ ma ani jabatɛ ma ya Isa ibn Maryam ye Maryama den ye anta yala e de don Qulta e de ko linnasi maaw ma takhazuni aw ka ne minɛ wa ummiya ani n ba ilahayni k'anw kɛ ala fila ye min dunillahi n'an ma kɛ ni Allahu ta'ala ye qala kana girin dɛ ni Isa wulila ka na jɔ patron ye kuma ɲɛsin a ma sa a ka maaw kɛlen bɛ ka kafiriya min kɛ ka mɔgɔw kɛlen bɛ k'a ye komi Isa ye ala den ye a b'a yira olu la den t'ale fɛ fɛn de bɛ se ka y'a la a bɛ kuma Isa fɛ ni fanga ye ni cogo ye a jɔlen a bɛ wɔsi wɔsi bɛɛ ye jeli ye n'i ye ɲaamɛ tan minɔgɔtɔ jɔ ka na don a wɔsi ji la a bɛɛ b'a min k'i fa k'a dɔn to wɔsi bɛɛ ye jeli ye ala b'a fɔ ye cogo di. قال قال إيسا با جابي آسرا بك يريري سبحانك سنيا به الله تعالى ما يكون أمانغا لي نيسا أن أقول لما نكا فنفو ليس من فولي مكا بأكين نوكا لي نيسا قلت نينكيرا قلت ناتو نيني يافو يكوكا نيني مبكا علي فقد علمته والله يا لا يودون ناتو نيني يافو إيه علي يودون تعلم ما إيه على بفندون في نفسي نفهم دولة من كونه يودون ولا أعلم ما ليس تفندون في نفسي من دولة من على يرو إنك يا الله تعالى أنت تكتري علام الغيوب كل دولة من جلم بغننا ما قلت ما فوي فوق لهم مويه إلا ما ما نكبني أمرتني يا مرو بي نفهم يجمعي اعبدوا الله يقوم أوك على بطل ربي على إني إسمي وربكم أو مدو وكنت على أنكم جرى شهيدا أنكم جرى الشيري عليهم ولوكا ما دمت ما كسرون دو من فيهم وشرو فلما منمي توفيتني توفيتني من كتيمة كنت إد على دكيرا أنت إد الرقيب إد كجري البغي عليهم يوم نغبار الله وأنت يا الله تعالى شهيد شهيد يجي لمساي على كل شيء يفنجلن بلا جلنا إن تعذبهم على ميغا مولى زارا فإنهم إجادوا عبادك إجادوا وإن تغفر ميا فرا لهم وما فإنك إجادوا يا الله تعالى أنت إتكتري العزيز اللي على المسايا مسايا الحكيم يكتري بينك بارورو قال الله الله تعالى كو هذا أكون يالك يا مدو من فلك يوم Bi ye don ye yanfa'u sadiqina sidquhum tiɲɛtigiw ka nafa b'u nafa don min lahum jannatun alijinɛ foro b'a tiɲɛtigiw ye tajri al-anharu kɔkolo bɛ boli min tahtiha alijinɛ foro minnu jukɔrɔ khalidina ala kaw n'u duminen don fiha alijinɛ foro in kɔnɔ abadan abada abada radiyallahu ala diɲɛna anhum ka bɔ olu ma wa radu olu yɛrɛ fana diɲɛna anhu ka bɔ Alahu taala ma dhalika zalika ka ala diɲɛ sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ o al-fawzu de ye niyɔrɔba sɔrɔ ye al-azim min ka bon lillahi mulku samawati sankolo wolonwula mara ye ala ta ye wal ardi dugumakolo wolonwula mara ye ala ta ye wa ma fɛn ye ala ta ye fihinna fɛn bɛ fɛn min bɛ sankolo ni dugukolo kɔnɔ wa huwa ala qadirun ale de ye se masa ye ala kulli shay'in ɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan suratul an'am ni laɲini ko fɔ sura ye makkiyatun manga don juzu fɔlɔ banna yan suratul an'am ni baganw ko fɔ sura ye makkiyatun manga don fo n'a kɛra wa ma qadarullah aya saba ye ani qul ta'alaw aya saba fana ye a bɛɛ lajɛlen aya 100 ani aya 60 ani aya 5 walima aya 166 de bɛ sura in kɔnɔ bismillahi an ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ arrahmani n ye nɛɛma lɔbɔlen tigi Alahu taala ye arrahim lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don alhamdu tanu naani sabatilen lillahi o bɛ Alahu taala ye alladhi masa min khalaqa as-samawati masa min ye sankolo 7 da wal arda a ye dugumakolo 7 da wa ja'ala adh-dhulumati a ye dibiw kɛ wan nura ani nɔɔrɔ thumma o tɛmɛnen kɔ alladhina maa minnu kafaru n'olu kafiriyara bi rabbihim bɛrɛ n'u ma ye ya'diluna olu de bɛ filankafoya kɛ ni Alahu taala ye nin sura in ale bɛɛ de jiginna ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ malikaw jigintɔ n'a ye mankan wulilen bɛ k'a jɔ malikaw mankan fɛ a jiginna su min kɔrɔ u ye mɔgɔw wele k'a tugu o su bɛɛ Allahu akbar huwa ala alladhi ale de ye masa ye khalaqakum ala de ye aw da min ka tinin bɔ bɔgɔ la thumma o tɛmɛnen kɔ qada ajalan a ye tijali ci kiri tigɛ ka bila wa ajalun a tijali wɛrɛ bɛ yen musamman o kɛra tɔgɔ wele fɛn ye o bɛ ala yɔrɔ o y'aw kun ni ta ye thumma o tɛmɛnen kɔ antum aw kafiru tamtaruna aw sigalen bɛ alikiyama kun ni na halisa wa huwa n'i ma ala dɔn Allah ale de ye kamanagan masa fi ye samawati sankolo 7 la wa fil ardi ani dugumakolo 7 kan ya'lamu aw sirrakum ka gundo ala b'o dɔn wa jahrakum a ka bange ala b'o dɔn wa ya'lamu ala ma bɛ fɛn dɔn taksibuna ala bɛ fɛn min baara wa ma ta'tihim na ma kɛ man kafiriw ma min ayatin kabini kabako la min ya ayati sira bi rabbihim kabini u ma ka kabako baden ninnu na illa kanu f'olu kun kɛra mu'ridina kɔnibagaw ye anha kabako ninnu ma wa qad kazzabu wallahi mankaw ye nkalontigɛli kɛ bil haqqi tiɲɛ ye na lamma tuma min ja'ahum ni tiɲɛ ye nan'u ma wa sawfa wajibi don ya'tihim anba'u ma kibaruya kɔfɛn kibaruya laban minnu ma kanu kɛra yastahzi'una i yɛlɛ bɔnna kɛ bi silamɛya min o bɛna fɔ laban ye alam yaraw yala man kafiriw ma ye wa kam jeli jeli don ahlakna anw masa y'o halaki min ka qablihim k'olu ɲɛ min qarnin kabini filankuluw la makkannahum anw masa y'o filankulu ninnu ma fɔya fil ardi dugukolo kan ni fanga ni yiriwali ye ma fɛn ma fɛn na lam numakkin n'an m'o ma fɔya kɛ lahum aw man kafiriw ye wa arsalna as-samaa anw masa ye sanji ci midraran olu ma midiraran suuli caman na wa ja'alna al-anhara anw masa ye kɔfɔlon kɛ tajri o boli min tahtihim o fɔlɔ kafiriw ka sanso jukɔrɔ fa ahlaknahum anw y'u halaki bi dhunubihim n'u ka jurumu sababu ye wa ansha'na karnan an ye jamakulu wɛrɛ sindi min ba'dihim olu halakilen kɔ akharina an ye jamakulu wɛrɛw ye ولو نزلنا كتابا a mana kɛ n'anw masa kun ye kitabu jigin عليك e muhamadu kan في قرطاس n'a sɛbɛn papiye rɔ فلمسوه ni kafiriw magar'o la بأيديهم u bolo yɛrɛ ye فقال o الذين n'a sɛbɛn maaw kun b'a fɔ كفروا maa minnu kafiriyara إن هذا baw ko nin kuranɛ in ma kɛ dɔwɛrɛ ye ساحر ko kɔrɔtɛ don مبين min bangenen bɛ وقالوا maa kafiriw ko ko kura أنزل malako a mana kɛ n'u kun ye malika de jigin muhamadu kan أن ملكا wallahi n'a sɔrɔ anw masa ye malika de jigin i kan u bɛna halakili koɲɛ u bɛna o kiiri tigɛ ka ban o tɛmɛnen kɔ olu ɲɛna filɛ ni tobili ye A mana kɛ an bɛ fɛn min cɛ min jigi kan n'an y'a cɛ in kɛ n'an kun y'a kɛ malikɛ ye an kun b'a kɛ rajulan cɛ de ye dɛ n'a kun kɛra cɛ ye wala labasina ma an kun na fɛn ɲagami don kafiriw kan yɛrɛ ye fɛn min ɲagami d'u yɛrɛ ma maa min fililen don ni kuma ye ni ninnu fɔ dɔrɔn i dɔ fara a kun wala labasina alayhim ma yalbisun fɛn bɛ mɔgɔ bolo bisigiya la n'i ye dɔ wɛrɛ fɔ a la o bisigiya kelen de minɛ. Allahu akbar. ولقد استهزئ Wallahi kafiru ye yɛlɛ bɔnna kɛ برسل ni kira caman ye من قبلك o ye Muhammadu ye فحاق a kama fɛn jiginna بهم ni maaw ye maa minnu yɛlɛ bɔnna kɛ minnu kira ninnu na كانوا kɛra يستهزئون u yɛlɛ bɔnna kɛ bi ni lazamiya y'u sɔrɔ قل ya Muhammadu a f'u ye سيروا aw ka taama في الأرض dugukolo kan o tɛmɛnen kɔ aw انظروا ka filɛli kɛ كيف cogo min كان عاقبة المكذبين nkalontigɛbaw ka ko laban kɛra min ye قل ya Muhammadu a fɔ لمن ما fɛn ye jini ta ye في السماوات fɛn bɛ sankolo wolonwula kɔrɔ jini ta don والأرض fɛn bɛ dugumakolo wolonwula kɔrɔ ɲininkali kɛ ko jini ta don قل a f'u ye n'u ma se k'i jaabi d'i ma لا ko ala de ta don كتب rahmata ala ye hinɛ wajibiya على a نفسه yɛrɛ kun kan لأجمعنكم wallahi ala bɛna aw fara ɲɔgɔn إلى kan يوم alikiyama القيامة don kɛnɛ kan لا siga ريب tɛ فيه alikiyama don na الذين maa minnu sa خسروا أنفسهم maa minnu y'u yɛrɛ kun bonya فهم olu لا يؤمنون olu tɛ limaniya ni alikiyama don ye ولهم ما fɛn ye ala ta ye سكن fɛn o fɛn n'o jiginna في الليل su kɔnɔ والنهار fɛn mana jigin tile kɔnɔ o ye ala ta ye o ala وهو ala السميع mɛ ni masa ye jɔn ka fɔta la العليم mɛ ni masa ninnu ka baarakɛta ye قل ya Muhammad a ko m'an kafiru ye غير الله a takizu waliyan yala ne ka bisibaga minɛ wa غير الله ni Alahu taala tana ye ni ne b'o bato فاطر ala السماوات de ye sankolo wolonwula dabaga ye cogo la maa ma deli ka min ɲɔgɔn kɛ والأرض dugumakolo wolonwula dabaga ye ala ye cogo la maa ma deli ka min ɲɔgɔn kɛ وهو ala يطعم ale de bɛ maa la dumuni ولا maa يطعم t'ale la dumuni قل ya Muhammad a ko ye إني ne Muhammadu أمرت o ye ne yamaru أن ko ne أكون ka kɛ أول من maaw dɔ fɔlɔfɔlɔ ye أسلم maa minnu silamɛyara ni mantɔ in na ولا ko ne تكونن ma ko e kana kɛ من المشركين na filankafow dɔ ye قل ya Muhammadu a f'u ye إني ne Muhammadu أخاف ne bɛ siran إن عصيت ni ربي ma ka yamarukan sɔsɔ عذاب ne يوم sera don ka lasaba ɲɛ عظيم don min ye donba ye ni alikiyama don ye من mɔgɔ o mɔgɔ يصرف n'o ye lasaba in jɛngɛ عنه o maa min ma يومئذ alikiyama don فقد رحمه rahimahullah Allahu taala hinɛ tigilama la وذلك ni maa min ye ni lasaba jɛngɛnna ka bɔ maa min ma o tigilama الفوز o de ye niyɔrɔ sɔrɔ ye المبين. niyɔrɔ sɔrɔ min n'o bangenen bɛ وإن يمسسك الله wallahi ni Allahu taala ye e Muhammadu masali Bidurin. durin ni tɔɔrɔ ye n'a ye bana bil'i la walima a ye fantanya bil'i la فلا كاشف wuli tɛ له fantanya in na إلا هو gali Allahu taala kelen pe n balimakɛ na fantanya min y'i sɔrɔ maa tɛ se k'a ta ka bɔ i da la ni ala tɛ o kɔrɔ ye jumɛn ye o tuma ala wele sa ala b'a ta ka bɔ i da la an b'o de f'i ye ka ala wele n'i ye ala wele dɔrɔn a ta ka bɔ i da la Allahu akbar وإن يمسسك ala y'i masa ɲɔgɔn ye بخير ni tɔɔrɔ ye ni ni hɛrɛ ye فهو o ala قدير ale ye se masa ye على كل شيء ye fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan وهو ala القاهر ale ye karabali masa ye فوق a ka عباده jɔnw sanɔ وهو ala الحكيم ale ka kiiri bɛnnen don a ka danfɛnw cɛrɔ الخبير bɛn don ni bɛɛ sokɔnɔna n'i kɛnɛkanna ye قل ya Muhammadu a f'u ye أي شيء yala fɛn wɛrɛ bɛ yen wa أكبر n'o ka bon شهادة seereya la قل na ya Muhammadu a f'u ye الله Allahu taala شهيد ala de ye seere ye ne بيني cɛ وبينكم ni aw cɛ وأوحي wa uhiya hadha al-Qur'an هذا القرآن o ye nin Qur'ani wahiya إلي ka na ni Muhammadu ma لأنذركم n ko sɔn k'aw bagabagali به ni Qur'ani ye ومن ani n ka mɔgɔ bagabagali n'a ye balaga ni Qur'ani kan sera maa min ma فإنكم yala aw de don لتشهدون aw bɛ sɔn ka seereya wa أن hali a إلهكم tan k'a fɔ ala wɛrɛ bɛ yen مع الله faralen bɛ ala kan أخرى ni ala wɛrɛ ye قل Ya Muhammad afoye لا أشهد ne kɔni tɛ seereya n'o ye قل ya Muhammad afoye إنما هو nama ala kɔni إله ale de ye ma ye واحد ma kelen pe ne وإنني Muhammadu بريء ne barilen bɛ مما ka bɔ fɛn kɔlɔn ma يشركون aw filankafoya min kɛ ala ma الذين maa minnu آتيناهم الكتاب aw masa ye kitabu di kafiri minnu ma يعرفونه olu bɛ Muhammadu dɔn كما i n'a fɔ cogo min يعرفون أبناءهم olu b'u denkɛw dɔn cogo min الذين maa minnu خسروا أنفسهم n'olu y'u yɛrɛ kun bɔnɛ فهم olu لا يؤمنون seli mana ni kuranɛ ye dɛ ومن jin don أظلم n'o ka tɔɲɔni tɛmɛnen bɛ ممن ka tɛmɛ maa kan افترى كذبا maa min mana nkalon tigɛ على الله ka da Alahu taala la n'i ko jɛɲɔgɔn bɛ ala la أو كذب ni maa min ye nkalon tigɛli kɛ بآياته n'ala ka kuranɛ aya ye إنه i k'a dɔn ko ɲɛ لا يفلح الظالمون yɛrɛ kɔni tigi tɔɲɔnibaaw tɛ kisi ويوم don min نحشرهم n'anw bɛna adamaden bɛ fara ɲɔgɔn kan جميعا bɛɛ lajɛlen ثم o tɛmɛnen kɔ an نقول bɛna fɔ للذين maaw ma أشركوا maa minnu ye filankafoya kɛ أين شركاؤكم ayiwa a ka jɛɲɔgɔn bolow bɛ min الذين bolo minnu كنتم n'aw kun kɛra تزعمون n'a b'a kunna kuma fɔ k'olu ye ala jɛɲɔgɔn ye ثم o tɛmɛnen kɔ لم تكن foyi فتنة lam takun foyi ma sɔrɔ ka kɛ فتنتهم u ka jarabi n'a ye إلا أن قالوا ko kafiri bɛɛ ko an والله y'an kali ala la ربنا min ye an ma ye ما an ma كنا kɛ musiriki na filamɔgɔw ye kafiri wallahi rabbina ma kunna mushrikina ala ko cogo di انظر ya Muhammadu ka filɛli kɛ كيف cogo min كذبوا n'u ye nkalon tigɛ على ka أنفسهم da u yɛrɛ kun na وضل ما fɛn bɛɛ lajɛlen tununa عنهم ka b'u ma olu كانوا kɛra يفترون u bɛ jo min nkalon tigɛ ka da ala la ko ye ala ye ومنهم من minnu mɔgɔw bɛ man kafiriw la يستمع u bɛ lamɛnni kɛ إليك ka ci ma n'i bɛna kuranɛ kalan u b'a lamɛn وجعلنا أكنة anw masa ye datugulan biri على u قلوبهم dusukun da la أن u يفقهوا bɛ se ka kuranɛ faamuya ووقرا an ye kuluku sɔɔri في آذانهم tulo dingɛ kɔnɔ وإن u يروا bɛ se ka kuranɛ lamɛn وإن يروا don la sufɛ kafiriw taara ɲɔgɔn ye alakira ko la bagan u ye ɲɔgɔn ye tuma min ko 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 k'an b'a kuma bila yan sini sufɛ يا أحمد an na ɲɔgɔn ye sini su an bɛ ɲɔgɔn ye minnu bɔra n'u bɛ t'u ka so kira olu ka sira bɛ tugu alakira ka so kɔfɛ finɛtiri bɛ so la kira jɔlen bɛ a bɛ ka kuranɛ kalan n'i y'ale ka kuranɛ kalan kɛ mɛ i tɛ se ka taa o la n'i ye silamɛ ye kafiri i tɛ taa n'i y'a kira kalan kɛ mɛ n'i ye silamɛ ye kafiri i tɛ se ka taa olu ye kalan min kɛ olu bɛɛ y'i sigi ale dun mana nafila daminɛ a b'a bila fajiri kɛnɛ ci kuma fajiri kɛnɛ cira a y'a bila olu bɔra sa k'u bɛ taa so na ɲɔgɔn kunbɛ fɛrɛba la e y'a dɔn ne tun bɛ ka min lamɛn e karisa tun bɛ k'o lamɛn karisa y'a dɔn e ale tun bɛ ka min lamɛn e tun bɛ k'o lamɛn o yɛrɛ ye ɲɔgɔn wele ka sigi ko cɛ anw minnu ye kuntigibaw ye denmisɛnninw na n'anw yɛrɛ kɛra cɛ in ka kalankan lamɛnbaga ye o tɛna ɲɛ dɛ aa o tiɲɛ don o ka ɲi o tuma an bɛ mun kɛ f'an kana ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ bilen an kana ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ ne cɛ o ye u taara so su filanan u taara réunion na réunion banna dɔrɔn u wulila u bɛ ka taa dɔgɔ komi an ye layiru ta ɲɔgɔn kan ka na tɔw taalen bɛ ko tɔw tɛ dɔn ka taa fɛn in lamɛn ale taara sigi ka kuranɛ kalankan lamɛn nin fɛnɛ tɛ sigi k'a lamɛn nin fɛnɛ tɛ sigi k'a lamɛn kalan banna k'u bɛ to ɲɔgɔn kunbɛn u ye ɲɔgɔn bolo minɛ k'an ka taa alikaba la sɛgɛrɛ ka taa an kali an ka jow la k'a fɔ an tɛ lamɛnni kɛ bilen an bɛ taa an kali an ka jow la k'a fɔ an tɛ lamɛnni kɛ bilen ni u ye nin de kɛ ka sira gere u yɛrɛ ɲɛfɛ Allahu akbar وإن يروا n'u ye yeli kɛ كل آية kabako kabaw la لا يؤمنون limaniya بها la yu'minu do la yu'minu tɛ dɛ la yu'minu tɛ limaniya n'o ye والله ما هو hal ya mami جاءوك n'u nan'i sɛgɛrɛ يجادلونك n'u b'i sɔsɔli ɲɔgɔn ya يقول الذين aw b'a fɔ كفروا maa minnu kafiriyara إن هذا ni kuranɛ in ma kɛ dɔwɛrɛ ye إلا أساطير الأولين kɔrɔmɔgɔ tɛmɛnenw ka sɔrɔ nziri lagadon وهم maa kafiriw ينهون u bɛ mɔgɔw fataniya عنه ka bɔ ala kira tɔɔrɔli ma وينعون yɛrɛ b'i yɔrɔ janya عنه ka bɔ a nɔminɛni ma وإن يهلكون Ko maa tɛ se ka s'i ma min ka di a kɛ nka ne yɛrɛ tɛ far'i kan dɛ ne yɛrɛ tɛ far'i kan a binaakɛ n'o ye fɛn ye Abu Talib ye Abu Talib ale ala kira fa somayɛlɛmana ka sɔrɔ ba lajɔlen bɛ ni kira ye kalo 2 a jiginnen ba somayɛlɛmana ka sɔrɔ kira si bɛ san 6 a taara Abdulmutalibi fɛ yen a taara Abdulmutalibi fɛ yen o somayɛlɛmana k'a sɔrɔ a si bɛ san 8 o san 8 kɔnɔ a taara ka taa di Seydina Ali fa ma Seydina Ali fa o k'a lamɔ a lamɔn'o de bolo fo ka taa si se san 40 ma kiraya ka d'a ma kiraya dilen kɔ a tor'o bolo fo ka taa kira si se san 50 ani san 6 san 1 ma o tuma san 11 a y'o kɛ Seydina Ali fa fɛ yen kiraya dilen kɔ o kɔnɔ Seydina Ali fa bɛ to k'a fɔ a ma a ko n den min ka di ye o kɛ maa tɛ se k'a ɲɛ ŋɛnɛ sigi la ni maa min y'a bolokɔniden si la n bɛ n bolokɔniden ta si a kelen na fɛn fɛn ka di ye a kɛ n'o tɛ a yɛrɛ ma sɔn a tora sa a bɛ yen makankaw bɛ to ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan u ka dugutigi de ye Seydina Ali fa ye hayiba b'a kan komi ani ala kira fa bɔra kɔnɔ wolo kelen kɔnɔ o ko cɛ kelen kɔsɔrɔw don hayiba min b'a kan ni kira ye ko kɛ n'o ma bɛn makankaw u bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka na ala kira sɛgɛrɛ Seydina Ali fa sɛgɛrɛ ko ka kira wele ka na a kana kuma u ni ɲɔgɔn cɛ n'a y'a wele ka na o don la a bɛn'u sigilen sɔrɔ a y'i pan bɛɛ kunna ka